Cameroun Sédantolanta Fédération Nyama Samuel Eto'o Nyangina FIFA fait kalo yoro atena seka ye Cameroun Sédantolanta ro la ko ay doyama takanye sin jelatike bawo anato nyongo nyemo ma coupe du monde mimbe musumanu ko fo minu simati mesam ko kana tana kolomika ofe septembre kalo temene ni Cameroun tuma kenekan Mamadi Jakite far kolo nyiranje kuna fondila do Bamako yaira ko Eto'o kaka ala je kasikinko naka ko ketawye kasanga nyangimi terasisa Samuel Eto'o fils FIFA ka papier mbora wati temenuna ukoko aye officiel neni officiel te dore bontana comme ça de match bola jara tegaba nani no chamante ani kerfe jofla ani jara tegaba nani na oba ulle ko fo ka taduni ka kuma franta ka nyesi jen bontanga na boso ba mo ma ni o fait façon fo e ka do nyema de ini kushilika kan donc ya bosho de là donc akado ko nyema ya ale be tani hakili de ale tetani dusukolo ye bondan ele shara ki setan ani wolonwula la jara tegaba ale shara ki se durunan de jara tegaba e munyi balontan nyema do bolon be ka tant mamna ale de directeur de la partie na e fin ke na e fin fo o de be tajatile al na so na jota la kofe o se ka lere gosi kadaka gosi ba ba ale fene mbolo o se ka ke ngada e fin metre ngono o de kera donc balontana nyema wo e ka do digeni kala yo nunu be kan ka ta ka dama ni hakliski Samuel Eto'o fils amase ko de ke dien walamba na be munu shibe samu kan to la mun kera ni abe muso nyokonte Brésil Cameroun akera Cameroun re bidon Cameroun zo bidon bimu na ma jati we penalty friend di Brésil ma donc o de ke ta kare foroba mugula Samuel Eto'o fils aba do mo ni ané nota atufa kono naza ko de ko il n'a pas sa langue dans sa poche donc ni ko ni tira la dro aba ko fo we cheye nga balontan wati ani nyamaya wati e ka do danfarabu ni nyokonche balontan wati o ya yembese kamunge tren konnana we kalabuye we abe fo fe mananzara kana ko caractère o ye dusuye nga nyamaya ye feoreye obekeni hakliye obekeni ikado kungoloye Samuel Eto'o fils akan ko fla ko lu de point kona depuis à Cameroun fédération président na ibayi ani mo te ka ben parce que anana amaja dowi mais ni nanon façon na ikado kan ka laje ka jama ka ufra nyokon kan ika ka laje ki ke duguma moye jama ka takama ka kadaka niame ye nyemoye do de bi duguma lala ni nyangi be munde yira Mamadi Jakite nimba ya ko mo chite shara sans fait en chite shara sans fait ikara kuna fondila ite shara sans fait ikara fédération nyama ite shara sans fait ikara balontana ite shara sans fait ale munu be FIFA ko nana ite shara sans fait FIFA kan nyangini ko fe Eto'o makuma folo VOA Bamara Togola Bamako Siaka Traoré Kala Selido